Ne bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan nin y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin ye. Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bɛ Burkina ka sababu kɛ Burkina diinɛ ɲɛmaaw ka weleli ye. Ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 24 waga 2000 la Burkina Faso kɔnɔna la Mali silamɛw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bonyana ni jɔnjɔn dɔ ye. Nunu de bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kuraya k'a ɲɛsin aw ma Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bɛ Burkina kɔnɔna la k'a sababu kɛ Burkina diinɛ ɲɛmaaw ka weleli ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina taga in na kun bɛnna ni bonya ni karama ani farifoni bɛɛ lajɛlen Burkinakaw fɛ. Alihamidu Badini Buya Kulibali Ibrahim Kulibali olu tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Nɛgɛ kɛɲɛ 13 waati de an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara n'ale Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye a sera Bobo Julaso kilo 15 ɲɔgɔnna ni dugu cɛ wulikajɔba sabatila silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ an'u kanuba cogo min na an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ se ka bisimila farifoni ani nisɔndiya kɔnɔ cɛ muso fara denmisɛnninw kan zamzam ni bisimilala olu de fɛ dugu donda la waleɲumandɔn ka da ka wulikajɔ la sanga ani waati silamɛya diinɛ ɲuman o bɛ se faamu mɔgɔw fɛ cogo min na labɛnw bɛɛ sabatilen kɔ jama sɔrɔla k'i kunda Bobo Julaso dugu kan mototigi fara mobilitigi kan nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ o y'an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bilasira ka taa kɛnɛ kan mun ye bisimilali kɛnɛ ye siradaw la cɛ faramuso ani denmisɛnninw kan olu tun jɔlen don yɔrɔ ni yɔrɔ la walasa k'an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara tɛmɛtɔla fo jama nana lafiyabugu sirajan kelen fɛ ka tɛmɛ Bobo Julaso sɔrɔdasi kan da fɛ ani RTD bolofara o bassin mara kɔnɔ o kɛlen kɔ ka siraba 7 munumunu ni ka tɛmɛ Bobo Julaso théâtre de l'amitié da fɛ jama ye Bobo Julaso boulevard sɔrɔ ni ka sɔrɔ k'u kunda fara ka kan maa kɛmɛ caman nisɔndiya kɔnɔ o y'an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara sɛnsɛn ka taa kɛnɛ kan mun n'a bɛ wele ko warawara kan ni wulikajɔbaw kun sabatilen don yen nɔ an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bisimilali kama hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara n'ale Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ soba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye a ka nin taama Burkina Faso jamana kɔnɔ wele jaabi de don mun n'a bɔra Burkina Faso silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba maaw fɛ n'o ye fédération des associations islamiques du Burkina ye a bolofara mun bɛ o bassin mara kɔnɔ baara mun bolodalen don fɛ o bɛ bɛn ani kelenya ko fɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ wa a bɛ kɛ sibiri janvier kalo tile 25 Bobo Julaso de l'Entente na mun bɛ wele ko stade Omnisport Sangoulé Lamizana ni hakilina ɲuman sera ka waleya ka sabu kɛ bolodi ɲɔgɔnma ye n'o ni Burkina silamɛtɔnw ka jɛkuluba fédération des associations islamiques du Burkina maaw ani Burkina Faso chrétien diinɛ ɲɛmaaw ni laadala ɲɛmaaw cɛ. Hali bi Burkina taga in okumu kɔnɔna la Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bisimilala Burkina duguba filanan na ni diinɛ ɲɛmaaw dugutigiw ani laadala ɲɛmaaw ni sigida ɲɛmaaw ye hali bi an ka ɲininikɛla Alihamidu Badini Buya Kulibali ani Ibrahim Kulibali ye mun sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ.
Burkina Faso jamana kono farankan ki de kono ni ki dugulen tɔgɔ ye warawara kan alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara a n'a ka jamakulu bisimilara bonya ani karama kɔnɔ Princess Gimbi Ouattara ka dugudenw bɔra ka caya walasa ka se ka kunbɛcogo ɲuman labɛn u ka dunanbaw ye ani ka se ka kɛ nin kɛnɛ in baara seereya ye koba minnu ni u ti mɛn ka kɛ nka kelen-kelen min ma to ka kɛ walasa u kana se ka fɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a ka nin taama in bi don kadara min kɔnɔna na u wele de bilala ma invité d'honneur la dama kasili kɛnɛ belebele kan walasa ka se ka sɔliw caya ani ka duwawu don kɛ Burkina Faso jamana ye ani Burkina Faso sigiɲɔgɔn jamanaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye walasa bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya ani kolosuma ni hakilisigi bi se ka segin ka don o duwawu don kɛnɛba in labɛnnen don k'a dɔgɔda ka bɛn sibiri don janvier kalo tile 25 ma o duwawu don kɛnɛ sanuma in hakilina ɲuman bɔra Burkina Faso jamana silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Fédération des associations islamiques du Burkina des eaux bassins église catholiquew ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ ani églisew ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Fédération des églises et missions évangéliques k'u bolodi ladalatigiw fana ma Fadi tɔgɔla min ye Ansar Dine International ye an bɛ foli kɛ jama bɛɛ lajɛlen ye an bɛ fɔlɔ ka foli kɛ jamanatigi ye ka foli kɛ Burkina Faso fama bulonda bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ an karamɔgɔlakaw ye ka limamiw fo ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an karamɔgɔ min bɔra ka kuma kunfɔlɔ kɛ an bɛ dugawu k'a ye a ye dugawu mun k'an karamɔgɔ ye Ala ka dugawu jaabi o la an bɛ an karamɔgɔ ka délégation bɛɛ lajɛlen fo ka Burkina cɛ n'a muso bɛɛ fo an karamɔgɔ doni Burkina an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye a bɛna dugawu mun kɛ an ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ yɛrɛ ye a nana hɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka segin hɛrɛ la Ala ka an karamɔgɔ kɔlɔsi a bɛna dakuruya fila mun fɔ an ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuya nɔgɔya an ye a ka denbaya Ala k'a kɛ a sago ye an yɛrɛ mun ye an karamɔgɔ nɔfɛ tugubagaw ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ye an yɛrɛw kɛ an karamɔgɔ nɔfɛ tugubaga ɲumanw ye k'a yira k'a fɔ ko an karamɔgɔ i yɛrɛ le i yɛrɛ ye comme kumakɛlaw b'a fɔra ɲam ma ko Haidara yɛrɛ le ye Haidara ye siga foyi tɛ a la ka sababu kɛ ka taa mawudu la kana bila sisan na an karamɔgɔ ye boliboli min kɛ diinɛ ko la mɔgɔ wɛrɛ ko la jamana ko la hali denmisɛn san 20 tɛ se ka kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ ye mɔgɔ kabakoman dɔ ye an b'a filɛ an tɛ dan sɔrɔ a la kɛnɛya yɛrɛ ko tɛ Ala yɛrɛ le ye nin nɔgɔya a ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka caman wɛrɛ fara a kan si jan Ala ka di an karamɔgɔ ma laɲiniba kelen de ma kɔnɔnin don kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako binakun kan farafina tilebiyan fanfɛ jamana 5 kɛlɛbolo G5 Sahel tɔnden jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo walasa o laɲiniw ɲinifɛnw ka kɛ sɔrɔfɛnw ye o ti ɲa fo jamana ninnu kelen-kelennaw bɛɛ lajɛlen k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka miirina kelen ta k'a ɲɛsin juguw kɛlɛli ma jugu minnu ni sanga ni wagati u bi ka jɛ juguw kɔlɔn sen ka bila an ye ani janfa ni senkɔrɔma cɛliw o de la a ka kan jamana ninnu kelen-kelennaw bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka ŋaniya jugutigi ninnu kɛlɛ ka bɔ an senkɔrɔ wala alhamdulillah rabbil alamin an ka ɲɛma a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara le président du Haut Conseil islamique du Mali l'ambassadeur international de la paix Salona Sini Sénégalkaw y'a invité k'a ka taa dugawu kɛ Sénégal ye walasa bɛn ka se ka sabati Sénégalais ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ taara yen hala jiginna du min kɔnɔ o yɔrɔ la ji ko gɛlɛ kun bi a yɔrɔ la Ala ye ji bangi a kɛnɛ in na Ala ni karamɔgɔ alahɔrɔma kosɔn u tilala ka médaille d'a ma min ye ambassadeur international de la paix o la bi ni Burkina Faso ɲɛmaw Burkina Faso alimamiw Burkina Faso population n'aw y'aw bolo ɲɛsin ka Haidara invité ka na dugawu kɛ Burkina ye siga foyi t'a la anw bɛ se kankali Ala la Ala min ye la ilaha illallah ni Ala sɔnna bɛn bɛ sabati ni jamana in kɔnɔ ni Ala sɔnna inshallah rabbul alamin ni Ala sɔnna samedi don le 25 an b'a ɲini Burkina bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ
an ka bɔ an ka taa stade la duwawu min bɛna kɛ yen an karamɔgɔ bɔra ni duwawu min ye a bɔra ni ŋaniya min ye a nana yan Ala de kama a nana yan kira de kama a nana yan burkinabɛw de kama a ma na yan ka fɛn ɲini a fɛn ma d'a ma a ka na yan a nana Ala min kama si ka foyi t'a la non seulement basigi bɛ don Burkina mais fɛn fɛn taara stade la ni Ala sɔnna a bɛɛ lajɛlen bɛ hamina ko bɛ nɔgɔya ni Ala sɔnna inshallah rabbil alamin a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara kumakan fila an b'o de dɔn a ye a la a ko de ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ anw yi ko dɔ ye Mali la ko min ye an bɛɛ hami ko min ye an bɛɛ hakili ban Haut Conseil bi sigi don min na an yi candidat ɲini Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ Mali kalanden bɛɛ ko fo Haidara c'est-à-dire que mɔgɔw bi boli fɛn min nɔfɛ mɔgɔw bi nafolo don fɛn min nɔfɛ c'est-à-dire an bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka taa ɲin'a fɛ Haidara a kɛ Ala n'a kira kama ani alikuranɛ kama Haidara na i ka kɛ Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛmaa ye dama kasili kɛnɛ in walasa k'a ɲini an daba ma fɛ bɛɛ ni kolo suma ani sigiɲɔgɔnya duma ka se ka kɛ damu ye Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ sigiba in bi ɲɛnamaya dakun min kan o de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ani ladalatigiw jɔyɔrɔ ani u ka kɛtaw ye bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya ɲinini baaraw la walasa lakanako laɲini ka se ka sabati hakili jiginna Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma cila samana ale de ma k'a kɛ duwawu don kɛnɛ in invité d'honneur duwawu don kɛnɛ min ni a bɛna sigi Burkina Faso jamana kɔnɔ ka bɛn sibiri don janvier kalo tile 25 ma ni kɛnɛ in labɛnna ka hakilina ɲuman bɔ Burkina Faso silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Fédération des associations islamiques du Burkina des eaux bassins u ni église catholique ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ ani église ka fara ɲɔgɔn kan tɔn Fédération des églises et missions évangéliques ka fara ladatigiw kan bɛɛ ni basigi hakilina ɲuman min ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni ladatigiw bi a sira kan k'a latagama Ala k'o laɲini sabati Burkina Faso jamana kɔnɔ ani farafina tilebiyan fanfɛ jamana 5 kɛlɛbolo G5 Sahel tɔnden jamanaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 24 waga 2000 la Burkina Faso kɔnɔna la Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bonyana ni jɔnjɔn dɔ ye ka bɔ Burkina jamana ɲɛmaw fɛ ka sababu kɛ a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun na bɛn nasiraw kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ ka sanga ni sigi ye sigi min ni a hakilina falenna Burkina Faso jamana ɲɛma Orokomar Christian Kabore ani Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ni ɲɔgɔn cɛ waleɲuman dɔn jɔnjɔn tara ka kalifa karamɔgɔ Haidara la ni k'a décorer ni jɔnjɔn ye jɔnjɔnba min jɔyɔrɔ ka bon Burkina Faso jamana kɔnɔ n'u ko a ma rang d'officier de l'ordre de l'État ka da karamɔgɔ Haidara ka jija a n'a ka timinandiya sɛngɛbali ni ɲinɛbali kan bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya sabatili la farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ waleɲuman dɔn jɔnjɔn di kɛnɛ in kan ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma baara bonya kun kalifalen don Burkina Faso ministre d'État la a tɔɲɔgɔnmuso minisiri min ni o ka baaraw bi ɲɛsin ɲɛta ani bi tile subahana mansinw ka fara postuko koɲɛw ɲɛnɛbɔli kan Burkina Faso jamana kɔnɔ n'u ko a ma pays des hommes intègres baara seereya la ale fana fɛ karamɔgɔ kabilom ti bi ye baara wɛrɛ taara ka mɔgɔw wele ka taa ɲumanya kɛ ma ani sabali ni jogo ɲumanya n'a fɔra bi ko an ka faamaw yi sera ka o lɔyɔrɔ ye ka décoration d'aw ma décoration mun fana lo a ma kɛ comme ni médaille lo dira min médaille ye ten min bɛ nin décoration lɔn min bɛ nin médaille in valeur lɔn nin bɛ comme ni officier de l'étalon médaille ti nin ɲafɛ o tun bɛ se ka décoration d'a ma min valeur ma se nin ma a tun bɛ se k'an sigasɛga mais o ye min kɛ a yirara k'a fɔ ko hali fɛn b'o bolo min ti nin ye o b'a d'a ma awa min bɛ an bolo comme nisɔndiya min bɛ an na comme nisɔndiya karamɔgɔ y'o lo fɔ an bɛ kɔn ka Burkina karamɔgɔw lo fo ka Burkina silamɛw bɛɛ fo parce que ni ko kɛra karamɔgɔ kelen a kɛra komi a kɛra diɲɛ bɛɛ karamɔgɔw lo ye kɛrɛnkɛrɛnma Burkina karamɔgɔw bɛɛ o ka bonya baara parce que o ye karamɔgɔ kunbɛn ni bonya min ye depuis bobo ka na se k'a kunbɛn ni bonya min ye nin bɛ silamɛya ka kelenya hali yira ne nin bɛ fɛn yira an na a b'a yira tiɲɛ yɛrɛ ko silamɛya ye kelen ye
comme karamɔgɔ yɛrɛ min fɔ an ye ko an ka ɲɔgɔn mana ala ka juruba kelen na an kana fara fara o ye kuranna kan yɛrɛ ye donc o le yirara an na an ka karamɔgɔw fɛ an ka faamaw fana tilara k'o le yira donc nisɔndiya b'an na tile na dantara ka duwawu le kɛ jamana ye ala ka jamana ɲasuma. Mali jamana wasaden ba Adama Kani ka kɔrɔfɔw senfɛ a nisɔndiyalen y'a jira k'a fɔ ko nin ye kunnawoloba ye Mali jamana bolo sanni ka sɔrɔ ka waleɲumandɔn foli kɛ ani bonyamasegin ka ɲɛsin Mali jamana baden jamana ma ni o ye Burkina Faso ye. Mali jamana tɔgɔla nin ye kunnawolo ye Mali jamana ma mais nin ye kunnawolo ye an ka continent yɛrɛ ma n'o ye Afrique ye ka d'a kan kumakan min ni o décoration kɛra bi parce que i bɛ fɛn dɔ de kɛ i bɛ waleya dɔ de kɛ ni o bonyamasegin bɛ k'i ma fɛn bonyamasegin kɛra bi a bɛ baara dɔ de yira o ye baara jumɛn ye a bɛ ka kuma mun fɔ o ye kuma jumɛn ye ka diinɛ min ni o bi diɲɛ fan bɛɛ hali n'a bɛɛ tɛ diinɛ suguya kelen ye k'a yira k'a fɔ ko diinɛ mana fosi kama fɔ adamadenw ka lafiya a ye o kuma mun fɔ ka kɔnba kɛ o mun na depuis waati janw na ka bɛn waati gɛlɛnw na ka na se bi ma Burukina de kɛra jamana fɔlɔ ye farafinna yan m'a fɔ diɲɛ kɔnɔ ko farafinna de ka d'a kan farajɛla dɔw jamana dɔw y'a décoration k'a ye ka bɔ fo yɔrɔ janw na ka na Burukina de kɛra jamana fɔlɔ mun ye nin décoration in d'a ma farafinna yan o tuma an bɛ Burukina fo la parce que Burukina ni Mali ani an ka sous-région an bɛɛ jamana kelen de ye an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kabi bi tɛ o tuma o foli de bɛ an fɛ k'a fɔ Burukina ye ka a jamana ɲɛmɔgɔ fo ka président fo ka autorité bɛɛ fo Mali tɔgɔla ani an ka autorité tɔgɔla k'a yira k'a fɔ an bɛɛ jamana kelen an bɛɛ ka nisɔndiya ye kelen ye u ye nin kɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ u fo n'a ye k'u waleɲuman dɔn n'a ye fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ fɔ dɔ de fɔlɔ ka barakɛ ɲuman tamasiyɛn ɲuman yira donc u ye tamasiyɛn ɲuman yira na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'an ka jamana basigi. O nisɔndiya kelen ninnu de fana tun bɛ ye Mali silamɛtɔn ɲɛmɔgɔw la alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka fédération Ansardine internationale ma ɲɛmaabaw olu fana ma se k'u ka nisɔndiya dogo kɛnɛ kɔnɔ u ka fɔ la ni jɔnjɔnba min kalifalen filɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma k'a bɛ karamɔgɔ Hayidara ka dusukun jɛlenya de sɛbɛntiya a ka fasoden ɲumanya baaraw la fo ka taa bila alisilamɛya diinɛ yɛrɛ kɔrɔtali la k'a se yɔrɔ la yɔrɔ min an daba ma ja misaliyala a ka wajulu senfɛ wajulu minnu kɔnɔna na a bɛ diɲɛ bɛɛ ladi k'u su ka kɛ faso kanu kan ani diinɛ kanu kan. An nisɔndiyalen no kɛnɛ kan yan bi coordination ye labɛn min kɛ Burkina yan ni ka o le ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan ka ala deli cogo min na jamana bɛ se ka lafiya sous-région bɛɛ bɛ se ka lafiya ka diinɛ taabolo bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan o sabubuyara o wele sabubuyara an bɛ ala fo ka coordination fo ka an balimamuso fo min kɛra a sababu ye ja madame Watara Fatumata an b'a fo ka barika la ka an ka ministre fo ka tila ka foli sigi an ka président ba ma n'o ye Roch Marc Kabore k'a fo ka barika la ye an nisɔndiyara sɔgɔmada nin na an karamɔgɔ nana ka na foli d'a ma a ye karamɔgɔ reçoit ka tila k'a yira ko ministre ka a décorer n'o ye an ka administration territoriale ministre ye an b'a fo ka barika la décoration o fana o sera ka kɛ bɔra sira ma ni ala sɔnna ma sini samedi Bobo Dioulasso stade Sangoulé Lamurela la na ala sɔnna ma 14h duwawu kalan bɛ yen silamɛ bɛɛ lajɛlen wele n'o ye ka n'aw duwawu kalan na foyi t'anw fɛ ka ala fo ka ala barika la k'an karamɔgɔ ninnu fo Burkina ni nin bɛ fɛn yira nin bɛ bɛn le yira ni nin bɛ fɛn yira nin bɛ kelenya yira ni ala sɔnna ma siga tɛ min na Burkinabɛw ye min kɛ nin an y'a lɔn ko ni ala sɔnna ma farafinna bɛɛ bɛna jɛ ka don da kelen fɛ lon nataw ra ka bɔ da kelen fɛ farafinna dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ bɛna don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ karamɔgɔw ka tila ka karamɔgɔ wele ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na foyi tɛ se ka kɛ ni dusukun saniya tɛ i b'a dɔn k'a fɔ hasiriya o banna vraiment nisɔndiya no an bɛ an karamɔgɔw fo Burkina dan tɛ foli min na k'an ka jamanatigi fo ka président fo k'a ka ministre bɛɛ fo vraiment nisɔndiya no Ansardine bureau national tɔgɔra président international Adam Sako ka bɔ Côte d'Ivoire ale tɔgɔra ka bɛɛ lajɛlen fo
k'a yira k'a fɔ vraiment nisɔndiyara fo ka s'a dan na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɔnjɔnba min ni o kɛra waleɲuman dɔn ani bonyamasegin ye ka ɲɛsin Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛmaaba ma n'a dira Burkina Faso jamana maa ɲɛmaw fɛ n'u ko a ma l'ordre de l'état long o ye jɔnjɔnba ye jamana in kɔnɔ o jɔnjɔnba in kalifara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la ka da an karamɔgɔba Asseid Cherif Ousmane Madani Haidara yɛrɛ ka maabaya kan ani ka da ka cɛsiri sɛngɛbali ɲinɛbali baaraw la a bɛ minnu baaraw boloda faso ye an bɛ minnu sɔrɔ a yɛrɛ da a ka ladilikanw n'a ka wajulukanw sen fɛ ko faso kanu yɛrɛ ye limaniya dɔ ye. Jɔnjɔn di kɛnɛ in kan an karamɔgɔ Asseid Cherif Ousmane Madani Haidara y'a ka nisɔndiya yira an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Wallahi nisɔndiya min bɛ na Burkina faamaw ka ko la n tɛ se k'a fɔ n bɛ Ala de fo n bɛ Ala fo ka Ala barikada ko o ko n'i b'a la ni dɔ m'a dɔn dɔ b'a dɔn vraiment sɔgɔmada in na Burkina président y'a reçoit an ye waati kɛ ka baro kɛ a y'a ka ministre yamaru u ka décoration kɛ n ye yanni ka taa o la nisɔndiya min bɛ na Ala foli kɔ n bɛ Burkina faamaw fo mais Burkina faamaw foli kɔfɛ n bɛ an yɛrɛ ka karamɔgɔw fo Burkina alimamiw Burkina karamɔgɔw association ɲɛmɔgɔw n b'u bɛɛ fo parce que an ni Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ an ni o de ye nin bɛɛ kɛ bi ɲɔgɔn fɛ fo ka na se décoration ma tiɲɛ don ni faamaw ye ŋaniya ɲuman siri karamɔgɔw tun bɛ se k'a bali mais a diyara karamɔgɔw ye ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan o la n bɛ Burkina bɛɛ fo k'a ɲini Ala fɛ Burkina ani Mali a bɛɛ ye jamana kelen de ye tubabu de ye frontière k'an ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sisan de sinon frontière tun tɛ yen o tuma na n'an yɛrɛ y'o dɔn vraiment an bɛ Burkina karamɔgɔw fo parce que diinɛ frontière tɛ diinɛ na o tuma na an bɛ dugawu k'u ye k'a ɲini Ala fɛ Burkina Mali Ala k'u kisi Ala ka Afrique bɛɛ kɔlɔsi Ala k'an bɛɛ kisi Ala ka an dɛmɛ nin dekun minnu bɛ jamana ninnu kan Ala k'a wuli Ala k'an bɛɛ sababu ma n bɛ se k'o de fɔ mais n yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan min bɛ n dusukun na nɛ tɛ se k'a bɛɛ fɔ mais Ala ni ce. Ni joli di a bɛ kɛ sababu ye ka nin kisi o hukumu de kɔnɔna la wasaden Musa Tembini ani sigida 5nan RPM ye tile kelen kɛ jolidi la k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ka bɛn ni janvier kalo tile 21 Tata Touré ani Samba Traoré tun bɛ a kɛnɛ kan Sirifula Jabaraniso tɔgɔ la kumakan bɛ lase Samayira Sanogo fɛ. Ni baara min kɛra sababu maa ŋɛnɛ ɲuman caman tigi ka o joliw di walasa ka dɛmɛta ka ɲɛsin an ka sɔrɔsilakaw ma a n'a kɛ sababu ka nin kurafiyɛ o la olu minnu bɛ wulikajɔw la su ani tile walasa ka jamana kɔnɔdenw ani o bolokɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen kisi. Hakilina nana ka bɔ parti kɔnɔna la an ka section kɔnɔna la k'u ka a lajɛ an bɛ se ka mun de kɛ ka bɛn ni sɔrɔsiw ka fɛn parce que an bɔra lahalala min sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ joli nafa min b'a la i bɛ se ka wari kɛ mɔgɔ dɔ bolo miliyɔn tɛ se ka maa dɔ sauver mais joli poche kelen b'a sauver maintenant an nana mun sɔrɔ an nana jateminɛ an bɛ se ka fɛn min di o ye joli ye parce que wari t'an bolo ka marifakisɛ yɛrɛ san kuma tɛ marifa ma mais joli kɔni o y'an ta ye an sago b'o la an bɛ se k'o di sɔrɔsiw ma u k'a dɔn ko joli min bɛ ka bɔn muguda la population b'u kɔ ka se ka u joli ɲɔgɔn bɔ ka d'u ma donc an y'o d'u ma an ka jɛ kelen na an bɛɛ ka hɛrɛ ani hɛrɛ tana ye kelen. An bɛ CCRF kɔnɔ yan nɔ joliko ba de b'anw na yan nɔ. Parce que CCRF komi ye CCRF belebeleba de opération bɛ tile ka kɛ a bɛ si ka kɛ an mago bɛ joli la ni joli in kɔni a collectera force de l'armée mais a bɛ se ka anw fana mago ɲɛ an bɛ tɔw invité dɔrɔn u ka to ka n'u joli di don o don joli ta bɛ k'an fɛ yan nɔ an bɛ joli in ta an bɛ taa n'a ye CNTS la an b'a mara yen ni mɔgɔ minnu mago sera joli ma an b'a d'olu ma. Adamadenya tɛ taa joli kɔ o la ni fasoden ɲumanya kɛwale na kɛ sababu ka dɔ bɔ jolikontanya na baw a na kɛ sababu ni ka maa caman ni kisi kɛrɛnkɛrɛnyana finitigilakaw. RPM section commune 5 u y'a fɔ u bɛ na poche 1000 ɲini temps kunkurunin kɔnɔ pour que k'a bila armée ka bolo kan o temps kɔnɔ u sera k'a sɔrɔ donc o b'a jira an na Maliens u tugulen bɛ u ka armée kɔ cogo min u b'u ka armée soutenir o cogoya la donc o ye fɛnba de ye armée yɛrɛ kɔfɛ ni jeli mun talen filɛ nin ye
poche ba kelen o bɛ n'an permettre ka se ka banabaatɔ caman ni la kisi n'a ye ka se ka caman na soulager fana dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na. Joli ye fɛnba ye wa joli nafa ka bon adamadenya na. Maa min bɛ sɔn ka joli bɔ k'a di walasa ka niw kisi o ye kɛwale ye min kan ka fɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a ta k'a di an ka wolomasiri tabaw ma o ye kɛwale ye min ni foli ka kan. Olu minnu bɛ wuli ka jɔw la su ani tile walasa ka jamana kɔnɔdenw ni o bolokɔnɔfɛnw lakana. Komi sɔrɔsiw ka anniversaire n'o ye san 59nan ye o kun ka kan ka dafa 20 janvier na. An kan ka lajɛ an bɛ se ka kɛwale min kɛ min b'a jira k'a fɔ an hakili b'an ka sɔrɔsiw la. Donc an ye hakili jakabɔ min kɛ an hakili taara fɛn min na o ye jolidi ye. Donc an sera an ka centre de santé de référence ma ani centre national de transfusion sanguine k'a f'u ye an ye nin ŋaniya in ta an bɛ fɛ u k'an bilasira. An n'an ye population fana bɛɛ invité k'a jira k'a fɔ parti ko tɛ politique ko tɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sɔrɔsiw wagati min na komi bi an bɛ se ka nin jolidi in kɛ ka se k'a jira k'a fɔ an hakili b'u la. Donc o baaraw kɛlen centre bɛɛ lajɛlen kɔnɔ joli min sɔrɔla o ye poche ba kelen donc an y'a ŋaniya an ko an bɛ sɔrɔsiw wele bi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa an ka o remise symbolique kɛ ka poche dɔ ta k'o d'u ma k'a jira k'a fɔ an ye ba kelen min sɔrɔ commune 5 kɔnɔ yan vraiment an y'a kɛ k'a ɲɛsin an ka sɔrɔsiw de ma. Boloma farako la ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma Honoro Musa Temine ani maa ŋɛnɛ ɲumantigi caman ka wuli ka jɔw se ka kɛ sababu ka joli poche ba kelen de sɔrɔ min taara ka di wolomasiri tabaw ma ka sanga ni o ka san 59 anniversaire ye. Sigida fɔlɔ denmisɛnninw ka jɛkulu ani Tonino Market ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la ka bɛn ni jumado janvier kalo tile 24 u ye surafana to dun kɛnɛ dɔ sigi sen kan. Mun senfɛ biro yirala maaw la ani baara minnu kan ka kɛ u fɛ o fana fɔra. Amadou Diallo ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ a kɛnɛ kan Serifula Jabaranso tɔgɔ la kumakan bɛ lase Samayira Sanogo fɛ. Sifinakaw ka kuluba bolofara min bɛ sigida gale kɔnɔna na Bamako district kɔnɔna na conseil communal de la jeunesse a n'a wulikajɔw caya ni ka dɔ fara cɛsiriw kan walasa fasoden ɲumanya ani faso jɔli baara kɛko ɲuman hakilinaw na se cari cogo min na funankɛninw bɛ se o jɛniyɔrɔ fi Bamako yɛrɛmarakafo fɔlɔ ɲɛta baaraw la olu de kɛra kɔrɔfɔw ye minnu fɔra kulu ɲɛmaba fɛ a ka bisimilalikanw na. San 3 in kɔnɔ an bɛna an cɛsiri n'an cɛsiri an bɛ mairie dɛmɛ maa o maa ni hakilina ɲuman min la ka commune taa ɲɛ an n'u bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ cɛ kelen ye ka taama ɲɔgɔn fɛ pour que commune bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. An ka baara kolobaw la an y'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ koloba 3 ye. Koloba fɔlɔ ye denmisɛnninw kana kɛ bolokɔfɛn fɛn ye commune taa ɲɛ a kuma bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ denmisɛnninw ka ye yen nɔ pour que denmisɛnninw sen ka se ka don commune taa ɲɛ la. Sɛbɛnnen filanan ye jumɛn bi bi na jeunes ko k'u bɛ baara fɛ jeunes ko k'u bɛ fɛ ka taa ɲɛ a tɛ taa dɔɔnin kɔ ni ala na kira sɔnna ma an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka jeunes former pour que u ka se ka taa ɲɛ. Sabanan o ye baarako ye bi bi na ni baara ma di denmisɛnninw ma an bɛ degun caman kɔnɔ a degun ban man di n'i y'a ye bi denmisɛnninw bɛ t'u yɛrɛ kɛ ji kan baarabaliya don n'i y'a ye bi denmisɛnninw u bɛ marifa ta jamana yɛrɛ contre la je pense que baarakɛbaliya don. Donc ni ala na kira sɔnna ma an bɛna miiriya caman ta pour que denmisɛnninw bɛ se ka fɛn dɔ k'u bolo la cogo min na mun tɛ gouvernement yɛrɛ ka baara ye pour que caman bɛ se ka bɔ baarakɛbaliya in na. Bamako yɛrɛmarakafo sigida gale ɲɛmaa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ni u nana kɛ ni surafana dun in baaraw seereya ye o nisɔndiyalen ye waleɲuman dɔn ani jigisigi kuma ta ka ɲɛsin funankɛni ninnu ma ni k'a yira k'a fɔ olu na don u kokɔrɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na. A welelen ka na tali kɛ nin baara in na sifinakaw ka kuluba Mali kɔnɔ conseil national de la jeunesse ɲɛmaaba a ye foli ani dantigɛliw kɛ ka ɲɛsin laɲini minnu sɛmɛn bɛ a ka kulu in na minnu lawaleyali bɛ se k'i sababu sifinakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye jamana yiriwali baaraw la olu ka se ka sabati. An ka défi ye bɛn ni keleya ni fara ɲɔgɔn kan ye. An ka défi fana ye k'an ka malidenya ɲuman yira Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Mais an ka bɛn dɔ fana ye jɔrɔna dɔ fana ye denmisɛnninw ka baarako ye. An tɛ se ka fɔli la an bɛ ka boliboli bɛɛ kɛ pour que État bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ mais an yɛrɛ fana bɛ se ka min créer an k'o créer denmisɛnninw ka baarako la. Mais an ka jɔrɔna dɔ fana y'an ka kalan parce que n'i ye jateminɛ kɛ
dɔw ye chance sɔrɔ dɔw ma chance sɔrɔ mais bi an bɛ fɛ ka chance walankata pour que bɛɛ ka se ka kalan ka kodɔn ka ko faamuya donc n'o kɛra n'o sera ka sabati an bɛ se ka fɛn caman ɲɛnabɔ Mali ko la an bɛ se ka fɛn caman basigi wa an bɛ se ka Mali lataa yɔrɔ jan ka Mali kunkɔrɔ ta yɔrɔ bɛɛ. Bureau membre yirali maaw la seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka munɲamuɲa ka jama sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya fa ka taa se ɲɔgɔlɔbɔlɔ kulu min bɛ wele ko yɛlɛbugu olu ka barobɔ ka maaw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya olu kɛra kɛnɛ baara la kumaba dɔw ye. Kafunɛ Bajili bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Ali n'o y'a sɔrɔ ɲuɲu ni ɲaɲa wulilen don Côte d'Ivoire jamana minisiri ɲɛma wasadenkɔrɔ Guillaume Soro nɔfɛ ni mandat d'arrêt international sariya ye kabini arabadon janvier kalo tile 22 ye. Faransi jamana faba la Paris a ye plainte dɔ déposé ka taa maa 4 yɔrɔ o maa 4 ninnu cɛma. Côte d'Ivoire jamana faba la Abidjan o procureur ba Richard Adou be o maa 4 ninnu cɛma. Guillaume Soro ka nin plainte a donna kun min kɔsɔn o ye de k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu donna a ka vie privée kɔnɔ ni k'u da don a ka sokɔnɔ ko dogolen kɛrɛnkɛrɛnnenw na k'olu woloma mun tɛ u ka sira ye. Ani fana Guillaume Soro ka fɔ la ko u y'u bolo bila balan de kɔnɔ bala min tɛ u bolo don yɔrɔ ye ko fanabaraya waleya caman kɛra u fɛ ka ɲɛsin ale ka diɲɛnatigɛ kunkan. Desanburu kalo tɛmɛnen tile 26 kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ kumakan enregistrelen dɔ kun carina Côte d'Ivoire jamana wasabulon ma ɲɛmakɔrɔ Guillaume Soro kunkan. Kumakan talen min senfɛ ni o yɛrɛ kɛra procureur Richard Adou fɛ i kun bɛ cɛlamɔgɔ dɔ mankan mɛn a la min kun bɛ ka kuma i n'a fɔ komi Guillaume Soro o enregistrement in kumakanw senfɛ kɔrɔfɔ min kun bɛ ka fɔ o kun bɛ tali kɛ wulikajɔ dɔ fɛrɛ labɛnni ko kunkan. Wulikajɔ min labɛn senfɛ cɛlamɔgɔ min kumakan kun bɛ enregistrement in kɔnɔ a kun b'a la ka kumakulu maramafɛntigi dɔw de fɛ walasa ka se ka janfa dɔ kɔlɔn sen ka wulikajɔ kɛ. Guillaume Soro y'a jira k'a fɔ u ye dankari kɛ ale la o kama ale bɛ plainte don ka ɲɛsin o maa 4 ninnu ma ni Richard Adou bɛ o cɛma ni ale Abidjan procureur ye. Côte d'Ivoire jamana minisiri ɲɛma kɔrɔ ani wasaden kɔrɔ Guillaume Soro ka lapasabaw u y'a jira k'a fɔ ko kumakan min carina ni a fɔra ko Guillaume Soro kumakan ye o ye k'a kɔni lawulikun ye Guillaume Soro coronin de bari sabu ka da kan ko kumakan in yɛrɛ lamɛtɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko fan dɔw ɲagaminen don ni ka dɔw tigɛ. Cameroun jamana kɔnɔ wasadensigi kalataw kadara kɔnɔ min bɛna dɔgɔda k'a dangɛnɛmaya ka bɛn février kalo tile 9 ma Cameroun jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a yɛrɛmankutu baaraw nun donna ka bɛn sibiridon janvier kalo tile 29 ma hali n'o y'a sɔrɔ fanga ɲinitɔn caman de kun y'a laɲini kalata in ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka da mankanw ni ɲɔgɔn faamuyabaliya kan. Cameroun jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anglais-kan fɔ yɔrɔw la jamana yɛrɛ bi waati min kan waati ɲuman tɛ bari sabu ka da kan kabiri ni san 2018 ka sanga ni jamana ɲɛmasigi kalata ye jamana in basigi tiɲɛna politiki ko binakun kan o kama a kun laɲinina fanga ɲinitɔn caman fɛ ni ka wasadensigi kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila kuma wɛrɛ la. Nka fɛn bɛ tali kɛ Cameroun jamana ɲɛmaya sow kun kan olu y'a jira k'a fɔ ko mankan minnu bɛ anglais fɔ yɔrɔw la ani lombulama min bɛ politiki ko binakun kan k'o ti wasadensigi kalata bali ka kɛ ko jamana fanga ɲinitɔn dɔw de kɔni kɛlen don ka wuli k'o kɛ u dalaminɛ gesew ye ko nɔn tɛ ko k'a fɔ de k'a ni wasadensigi kalataw bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ wa k'o kuma t'a la ka sanga ni wasadensigi kalata yɛrɛ dɔgɔdali ye k'a bila février kalo tile 9 nata la fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ olu kɔni b'u yɛrɛ minɛ bari sabu ka da kan u sen tɛna na ye kalata ko in na. Turki jamana kɔnɔna Turki jamana kɔnɔdenw wulila ni dugukolo yɛrɛ de ye ka bɛn ni jumadon ye dugukolo yɛrɛ min ni a fanga bonyana kosɛbɛ a kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 21 bɔnɛ u niw na sɛgɛsɛgɛli ɲinini baara minnu dabɔra maa 21 su yera fɔlɔ dugukolo yɛrɛ in yɛrɛ kɛra Turki jamana fan min fɛ u ko dugu ma Sivris Evaziki province kɔnɔ waati min na sɔmi bɛ kɛ dugukolo yɛrɛ in na a kɛra ka sanga ni 21h masurunya ye sufɛla fɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 waati dugukolo yɛrɛ la ka da kundama min yɛrɛ kan magnitude jate la 6 kɔri 8 don ka da siranɲɛ ani jɔrɔ kan jamana kɔnɔdenw yɔrɔ masi dengelen ɲɛma tugun jango ka gingo ala ni siranɲɛ sababu la wa dugukolo yɛrɛ kasara in yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka nɛgɛjuru sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen la ɲagami sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni bɛ sen na walasa ali bi ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya don maaw ma nka maa hakɛya min kɔni jatera an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan o bɛ tali kɛ su 21 yeli kan fɔlɔ.
Faransi jamana kono ka bɛn ni jumadon sufɛla ye dantigɛli kɛra Faransi jamana minisiri fɛ minisiri min ni o ka caw bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko ma min senfɛ a y'a jira k'a fɔ banakisɛ min ni o kun fiɲɛ surulen don Sini jamana kan ko a y'i kunda Faransi jamana kan o ko banakisɛ in ma coronavirus juma su daminɛ yɛrɛ de la dantigɛli in kɛra kɛnɛya ko minisiri Agnès Buzyn fɛ min senfɛ a kun y'a jira k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ in maa 3 lasɔrɔ Faransi jamana kɔnɔ sani banakisɛ in ka ye maa 3nan na a kun jirala k'a fɔ a ye maa 2 de kun sɔrɔ fɔlɔ o maa 2 minnu ni banakisɛ in ye olu sɔrɔ o kun bɛ tali kɛ maa 2 fɔlɔ de kan nanzarala jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ a yera maa 3nan na ka bɛn juma su ma ɛri damadama banabaatɔ maa 2 ka kunnafoni dilen kɔfɛ ka bɛn juma su ma kɛnɛya ko minisiri bɔra ka maa 3nan ka kunnafoni da banakisɛ in yera maa 3 minnu na Faransi jamana kɔnɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o maa 3 ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ Sini jamana de kɔnɔ u bɔra Sini jamana de kɔnɔ ni k'u kunda Faransi jamana kan coronavirus yelen kɔfɛ u la u cɛra ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔsoba la banakisɛ yera maa 2 kun fɔlɔ minnu na Faransi jamana kɔnɔ olu ladalen don Faransi dɔgɔtɔrɔsoba la Paris maa 3nan min ni a yera o la o bisimilara Bordeaux dɔgɔtɔrɔso la an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan fɛɛrɛ caman kɔni bolodalen don Faransi jamana fɛ banakisɛ ye maa 3 minnu sɔrɔ ka se ka olu yɔrɔ la janya maa tɔw la ani ka fɛɛrɛ boloda min bɛ kɛ sababu ye ka coronavirus bali k'a sago sɔrɔ walasa a kana se ka dankari kɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw na o kunnafoni dira kɛnɛya ko minisiri fɛ Faransi jamana kɔnɔ. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Burkinakaw ye o de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni diso ɲɛmaaso fɛ an cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.